Dani ne pari sanga mimbepi. O teala ka sanga e. Dani ne pari dani bele ba el haji dani ne pari. Ibeni na mena sale. Imase ka bihari bi. O koro ko ala ko ba. Barka. Anga president ba. La femme battante. Nasira e ka fuli me. Presa e ka doula sema. Ala kanto nyawai Gedon ni anga chawle farasi Jesse Gedon ka fuli be rasa balaira ka fuli be ka barka Mamadou le sage ka fuli be Gandhi malien Gandhi endo ka Gandhi ya nyedu Gandhi malien do be digo kanu magabado amba ko ka wali mano Madame Haïdara Nene, Alpha Yaya Bangra 1850, à Saranoua Dibou, au dos à Tolone Noadou, le port Etienne, le 10 octobre 1912. Saya Kota Tobe Kangapo, Kewale Dibou, Bena Barka, Siriki Kouata Barka, Den Betise Kakeni, Lema Fi, Momalien Memohofen. Kabri ben dans la santé qu'on au mois de décembre 600 millions que les niwa que na mama awara tiens mi bolo tigara no fe animinu mangena be wari bedo wuli ben yere te warti na karilla demene ni karilla ka faso kuna wolo ta kada mawo tuibo awe jama e ben ni sirga jama olu be mawo woli wani mawo faraluka Imando wani kilema uya boniji utumeini ngapa pase muna amagara sogel la kuma be baga sogel bi masini bode bi ni ma fara asimu ni sogel la ji ala hera de ulama ya we pembo presente de la tanendi mama tu sera dikola ben kaso nene doni Mama kokate dikoye abe kasolene Kiba Djoulia Alakani Djouambaye le maréchal le haut commandement militaire le haut commandement l'homme secret le ministre de la défense Diko Bouloulado Amafo Fatoumata Gouro di Ani Madani di Akatana Eron Menu tu me fai io la ale dona mi siri kono be tadro me nama do be saere ga utte ma ga dala nama ke mo kama ya ke ala de kama abarka Mahamudu Diko ko yini ne tuta la kata ben le cerveau ben électronique ben halala ben yerama horon tanai aje baba Buba fane antu me manyini mami mandirije si sanya ma soro no beni ani siriki ku katana ya muko fatoko do katika mbara wa beloti bola sisa ayenga fuli la se boitama mianga ge har kono sorwasi denguno sa ma kemenani ay sheki duma kalo saba wa mu ba meduma jamana ba jonu wallahi tallahi ni asini san saba ke jamana ngoro na ma bonna ni jamana lawu ya ma jamana mi jo ala kana heradia hasini mu bili nyana ma gono abaka bachi nde gono hasini kuma chama na wa hasini yera bola hasini ya ka jama kono o tigi de bisa ka jamana ma febe no gola jamana ina abekalu hasini ni chogal ayta nai au kana mashi da mai ayta nai tang bende servo jara kono bakari tang siriki kuate sege ani babi tang le maréchal le général au commandement militaire Bouboula est là Marco Tchepi est là Docteur Amadou Maïga est là
yɛrɛ wolo bɔnbɔnɔ n'a ye mɔgɔw kunna wolo ni kuma fila t'a da ala ka n'u togo tan dɔ na la jamana in jɛ bi CEDEAO kɛlɛ aw kana da an barigo kan a y'an kɛ barigo kɔnɔ ka tila k'an suubɛ an bɛɛ bɔ minnu b'a namiya kuma la ni CEDEAO ye dɛmɛ tigɛ an na o tuma anw de la ka hɛrɛ sɔrɔ wa Mali de la ka hɛrɛ de sɔrɔ wa sogo da ka gɛlɛn malo da ka gɛlɛn ɲɔ da ka gɛlɛn an ma deli ka hɛrɛ ye u bɛ taa baga aéroport ma k'a ci ka fantanw gɛn k'u bila tile la e ni muso bɛ suma la bolojandenw b'olu gɛn olu nati ka bolosurudenw ta k'u bɔ les polices régalées o jamana an bɛ tugu o kɔ mun de la Asimi Goita taa n'a ye n bɛ segin a la ne b'a f'i ye n'i ye jamana in di tancogoya la sini lahara n'an ye ɲɔgɔn ye ala fɛ yen ni ala ko k'e bɛ tɛmɛ n b'a fɔ ala dɔn ne ta b'a fɛ n'u ko i ka juru n b'a fɔ n ka juru t'a la mɛ a ye jamana bila halala min na o tun ma Guinée bila embargo la o ma fɔ ko Guinée masakɛw kana bɔ wa o ma fɔ ko Guinée k'u ye di tigɛ a la Guinée ko k'an sɔnna nin bɛɛ ma a tɛ k'aw ta ye sisan o ma boli ka taa Guinée deli yan CEDEAO k'an sɔnna aw ta ma Choguel ni Asimi a ye taa n'a ye aw kana kadobalo si lamɛn dɛsɛbagatɔw minnu bɛ jan an fana bɛ na fɔ a ye bɔ a ye bɔ jama min bɔra o don na aw bɛ se k'a labɔ wa ne yɛrɛ fana an y'o di n'o ye kuma caman caman na c'est à dire ale bɛ pouvoir bɛɛ de la quoi k'o bɛ se ko la n'aw bɛ se ko la a bɛ kɛ tan n'aw tun bɛ se ko la IBK bɛ bin yan a tila bɛɛ IBK janfa ko mɔgɔ damadɔ Buba Fane an bɛ Ɲango fo ani Ibrahim Tamega mɔgɔ damadɔ hali sini sisan e bɛ RP mɔgɔw de bɛ ka kuma f'u da la u y'a bila o mais ninnu yɛrɛ sera u yɛrɛ cogoya la Buba Fane denkɛ n b'i fo ne ye nin f'i ye i da bɔ politique ko la maaw b'i dɔn ni min ye ka na ni balontannabaw ye ka jamana bɔ ɲɛnafin na to n'o ye sinon n'i tugura politique mɔgɔw kan walahi u b'i don dingɛ kɔnɔ aw min tugura IBK kɔ a ye mun k'aw ye ɲɛw filɛ nin ye hali sini a bɛ luwanse la Buba Fane filɛ sisan a ye mun k'a ye a ye maaw to yen aw ka tugu jamana kɔ k'u bɛ bɔ a ye bɔ kɛ n'aw bɔra an tɛ na o ye ni ne y'a Asimi ye aw kana interdire a y'a to ka bɔ an bɛ tila ka taa yɛlɛw ma yan aw bɛ se ka mɔgɔ labɔ aw bɛ jamana in se nin yɔrɔ la aw b'aw jɔ ko mɔgɔw ka taa élection na o tuma minnu denw n'u mɔdenw bɛ k'an ka sa sa o tɛ musow denw woloden ye wa sɔrɔdasi kɛ de bɛ sigi bɛlɔtibɔ la dugu mana kɛ a jɔyɔrɔ b'a la den bɛ se ka bana ba bɛ se ka bana n bɛ na nin kɛ cogo di n'a ye bon fana kɛ ka taa k'a b'o wari ɲini pantalon bɛɛ bɛ wɔsi o bɛ jamana o jamana halakilen don Asimi min y'an ka kɛ taa n'a ye an bɛ ɲɔgɔn na dɛ i ni Buguba bɛ diya tant que sɔrɔdasiw ka wari ma se 100.000 la f'a ka se 100.000 la k'i ye dɔ fara a kan o ɲɛna hali bi dɔ wɛrɛ fara a kan baarakɛ tanbali dama dama bɛ k'an ka jamana ta otage la o bɛ k'an ka wari dun maa maa ye wari dun hali ni danni b'a la jamana nafolo hali ni Buguba b'a la Sori Kasɔgɔ b'a la a y'an bɛɛ minɛ aw ka taa n'an ye wo kɔnɔ aw tɛ se ka taa n'aw ye parce que aw m'a dun danni bɛ Faransi la a bɛ k'an ka balo a wɔsiji la Jason bɛ balola a wɔsi de la Joe Ballard bɛ Dakar a bɛ k'an ka balo a wɔsi la a ka kɛ koloni villa ou bien a ka kɛ nin bɛɛ ye o mais a bɛ balola kɔni minnu ye miliyari fiɲɛ dun Serif Ousmane Madane Aïdara y'a fɔ jamana ni maa kelen bɛ mɔgɔ miliyɔn dun o jamana halakilen don Hasimi taa n'a ye i ma foyi ye maliyɛn bɛɛ b'i kɔ CEDEAO tɛ se foyi la u tɛ se foyi u dɔ ye embargo de ye u bɛ mun k'an na n'o ye embargo kɛ an bɛ bu yelen k'a bin o tɛ yan a bɛ ban o ni maa min b'i yɛrɛ kalama jamana bɛ nin taabolo min na mɔgɔ jumɛn ko élection ka kɛ sisan n'i bɔra ɲɔnɔ n tɛ ban n'i taara Masina a tɛ maga n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ a tɛ maga
Ben cousin fo no e kaunjini. Bara bella menila kasobo mbao na mbao. Cousin no lete koju sueta e. Lete koju sueta e kwa sembalmano. Amedo ke yara de ala ka nyuma mo. Kasoya fu. Jamana ite bolo nyuma ngane. Ayi. Etundea de tarao. Ben ko mo na ma ele sambe ngoni tunye la sambe ma obe kule ne tume journaliste ure kerebe mata ere ire la tara de ka katu sutini sega babi siri ben le servo itise ka fuye ni nge ko mo be nyakula ati mo mane ngode ni nawa buwa pare ma e ka sanga be samba ma biare dani de pari dongo do be faralaga mama ni balula halala yala halala dumina mama ni balula itayere wona bolola ala tela bende mandi fo bula dinchene mba sam sama bani nyame ga tara mauludi ko badugula nafa mba fo ga wali ni mando sam sama bani dinchene ne do reza mande na mande ji ere bagale sam sama ele la ga sam sama bani abe mo koninia idela kaya abe mo kokoro tikawa abaka ide de fo harna sam sama ne te ide kele na bi na abe boya afade atseka ndo na ndo ya mbeta soro fuso ka tege mina afanye na ka busi pasende bu sama ke mbafu ka banuma info basi tu sama ne ma bi mo nyina media tege nga kumateo nyina media tro nyina media Hasimi tanai memi wasini ina hinam polisi rekale denu ukaduru ayu blamo ne tara kangono amala kaliere ne tumeta mununu kangono en tant que commandant en chef de corps armés du Mali kata la dia sorra sube balula chugun ndara soro musudo sigile na me gamberela enga gara chugori porondo bani me tabaliga abo pula men de la ngi la min suramanga parne sara kan chede mena na fore e fai ki kata iteta na fore ba kata kere ge iteta na walden do de sona wetu ni di jamana ma o ma e backup sani sona zo be backup sani sona zo do be kala ma ni ma o kan golu de amu fuku bargana harbi ku kata na Mali bebu kobi Hasimi gabi ya lamara ay million kama o kele ma ula mala e ama bla kesila sisa wana anya be warta to lao preda anya tala jibondo tekela ay jalisi joli sanga bla gabre e konji ha Apa ministre de Kuala toko borongono ministre de la santé a toko borongono jaminatu jaminatu tanai kabri nana santé kunanye resitai jaminatu sangare kabri nana nye resitai wallahi ala de audi mali mala ka barka do ala ka barka do nete au balmala de kau wele ka prendia ai no de doya ko barama du so memba ko bi mba ko si faso jogodo prezan jamana in tabulo kan guju jamina tu sangara ba sekula asiyo ba sekula situ aninga demsenu ye kunu bayai ala ka barka do asmina ala ka barka do so gella Sogali ba kele gron ba kele pasi ama kumani sino sogali munde sogali yani ga sogali ta sini ga wasu ne sogali sini ba sega sogali ganga boy o wati kele na ando ko ne kema no bedo pola sogali hasmi ya wole ka ke commander de l'ordre national du Mali et tout bien Uya boni ji foka ka bini moko de taris ni tume yele ni foka jifa pati po
Dini ni mapara ni ceblaina. No, ini la ya, wibo ni bro. Parce minga di malo lo be kango de fobi. Minga di malo lo be kango de fo. Ah bon ne tout fait. Ya ton mo. Ne ka nu do ya. Dana e pati. Sini goita ai kawere. Paul Kagame tara France. Eza o ministry de blagada kome. Macron la kata Rwanda afana ministry de blagata président kome. Wallahi Macron maboyo rona ko France minge kama ko nyumangea ama songa da ministry de blagata kome. Mflani donyo ko Paul Kagame Mali tunga independence ni na hasimini sogal be kanganga yara ma horo nya dama bi Mali se ka ko rota yoro be wallahi sogal yara be kanga fasai ba ko tle ma ko jamana hamini ba ate sino ate da abe mo hori swa jamana ko sogal te sa premier ministre ina go yana na wakati ni ko munu be no bana beta Asini Kansunjata Mogaya Boasini Nini Mabe Kelela Nako Niye Nimbrim Bla Visila Niye Brim Bla Visila Nai Sogal Bla Dumudu Sogal feasible body anim hoche Nai Abla Minu Makolasa Sogal Commando Walla Vesayarem Akanakere Nai Sogal Bla Dumudu Vesayarem Wallahi Nik defu be sogal amba fo sogal ka to tene kono madumuni nga bara masafi nebi ani asini ube kanga tanai Dr. Amadou Maïga ko fuli be barkam ba kanuna jamana mediasa chanto ko ma era kabra ji ko bidona ar be amana ko bubu sisi amana ar be le Cemantara ko pelala rona ka video ke kono kale mabuli meni mabuli nage otma itara no no mama hari dia rega dogo bulari kata na wallah bu utara bes kalu jolgo sa bane megan abado mimba nyo abado itse ka jamana jireke te ni ngala o blende kolo no be sa do mi ale de Wari min dira malo goma ne de wari min dira mauma ne de tumbe abe nyiringa ye e ma bu kuma te kola sisa ne abo ye de mo ko no bu ta wallahi bu te ke preza bu ye mi nga ni kara mo ba ye ha sisa hara te diku to ko hara ka mo ko te se diku bi jamana ye pisiru wane jamana de wallahi mogo dangelo de be ulu kilome ki joni ki kuy ningo ki jona warte de Mamadou Touré kuma seriba ulu be ti ko no be hera banao na bora mogo wakati mina ame korogara la mogo go to ko fendi sisa fendi o am kene mo de tala ari bi pasau na kalo ala de kama ko ni ko kala ni apa na ba kana digaula ne be kira de la digila o ala be sampe ay ko beto ala mama ko kita pe kai ube ya buja be be kasun ne ke ni be ya nya danga ya ele ni na ne ni danga ya dani de pare ni danga ya ngona no be kalonga ala bo ala be anda ba faka ala yani ka faka mbaro kaira kambe kalonga mais mami no fana be bagala ne ninga di koma ka bagama yanye de amba bara la to sokola ni ka nanta bana ikalo iku be balo anyana amadam ne amabawa atobe kofe wallahi atobe kofe Mamadou Touré bolo yanga ni bolo yanga ki be fe ni zamba ni bolo jara ni mai ni bolo ji Nkelen ba mana ono kem ya jot dimba ni mai ka furi ben bolo ya ne baya dia bo ko ba panta kulu bal masar sumi bani era ta kawli masar sumi ka furi ben
Bereda kira orang halala, ni fani bayi suruh kurban ya halala di, halala di, ifani bayi ni ke katemola, udah kakokura ke, iki fata tu mayom kaki, udah halala di ya. Nuntu ko halala, ada benda ni kumai foko halala. Nuntu ko mi foki wale nyumando, kamalan borok bapa ni kila, mami matu kan, nemu kakapiten tiufu. Bada muri sini. Yela rezo kangro ika muri sini ka kuma flata kada nyona nabi ati. Mutra kali ka boli ba. Kanyara sherifu no madam tal tirai. Maini ika boli ba. Maini tarafonga su. Maini jara kata do. Maini fantaman maini Panta jara, atara fosu, fanta mancini jara, atara fosu, anak baru musuh, kata doh ke bamba atau musuh, kadum buli, kadum fem panadi, wakil ko kada masab nezo, warinteo, ulu desi di kiri, iba toko mena, mama ko kama. Kebe pembe ini nala madam tala lama ete boni fuje fuwa. Ibe ko ke ala kisa. Abarka panta mai ini, abarka kamu. Sisau mokotleno ni horo ndana nyokon kamu. Ase jamana jotuma sera. Avec à sa tête l'imperturbable, l'homme honnête, digne, le panafricanisme. Le plus héritier de Modibo Keïta et de Thomas Sankara, Hassimi Goïta. Tanay. Kana sirande maréchal Biko Tanay. Ben Dinyempe, Siriki Dinyempe Tanay. Oluma kel pamaga jili yang hui. Bandau temena ya, bandau ye doni ko ya takata blaga gamfuro naga chef amfuro. Oh Hassimi nala biube kanga suteni pase jamana ko de Hassimi da. Ministre de la Santé, Tanay. Kabri nana muru siribe temene wama ministre de la Santé mi itanyo. Atara urtan so bela. Kata bebiti. Kamila si joli san. Yoe. Jali si joli yoe. Kayoro utla. Sans tambour ni trompette. Ni trompette. Jamina tu sangare Tanay. Amba ukod amba ukozini. Ministre de l'énergie ni tu mo ka do ke pour million pa ke ne umana ni machine od ma doure na ni machine ya bayo docteur professeur émérite le cardiologue Jara Luxembourg ka foli be interke aning balma ke ni ndogoni nyuma sise ka foli be clinique gindo fi Arsène ika foli be Arsène Konati professeur Arsène Konati ni fobi wale ni mando mawo bengala yewi ni go fe watele letara Arsène be uruna ale ka visite wa sabani ke medu bate suman ke le gan se non ntara ayo noro na ko bugula ke doro me sala pase ko mali jora ayenta jama batu me ako bugula folo do ben ayo ken ka barka ben ambe do la ko ama miliyar so me ande dame ni horo nya so ebe to ala ma ala ba bella present wallahi jamana sera do mali sorrasu paufu arjiga ko sergent nyare Boubacar nyare ka foli be daf tunkara ka foli be aya sini aya fai ka kana bwa tugo yala ni transition bana sanduru mau beta sini ta ko faga ke mali preza atete ore ke o anaka bashini hasini minga kuma mancha hasini minga yere wallahi hasini tamai sogal tamai Okala masih lagi. Kalau ini loe bado, cokel buaya ni rekan angan dia, kalau level.
Sinon, ce qu'elle m'a fait, maman m'a fait, ma javi. Il veut comment faire pratiquement. Oh, car. Ce qu'elle a dit, il a trouvé qu'à mener qu'à négocier, assimina, pour assimina, pour Lucan. Ce qu'elle va assimina, para de la voie. C'est là où on a 5 jours. I am Baroko Konobu. Ni Kokura Ramba Kono. Assise nationale de Mali définition pour ne contenta. Boba Panene ou la lutte en tête. Parce que Warami donna la cacha. Mais n'est à la gauche. Mais n'est de tête. Boba Pane, aïe de mana internet. Aïe ma kumuluku, aïe de mana barka du fanala au parti de Sekumala. Aïe mautu et nous n'en avons moumani de la mine à haut de Kagala. Wakati ni kunguru ne transition ya ni 6 mois baraka be ba asina mi foki wale ni mandom yanga ke fanga ko mi se fanga la ba do anyenta to ala manta ya asima o kana so ka fama de no pera mala ba jabi de sino be ko ba la o kana ma shi wole utise ko ina no to mi se bana wale ka beta. Now Magarai the Kala, a one so now Magarai the Kala. Mamma was sitting for Kibuti, even Tamas Tuba. Asimina Kachedu, Nana, President Menekatana, Harishima will have Yavane, no one be going to Ben Le Servo, Jarapolo Bakari, the Dinkis. Le prix héritier de Modibo Keïta et de Thomas Sankara et de capitaine Jen Jolly Horowitz. Avana Jamana Jampada. Daran Singloe, Katushitini, Mael, Nain to me to command to me to Marisu Kereka. Kaperkada Kauya Aitana. Fatim Ajuan Tamorso prepare. Aka check se Kala. Musa Popana commerçant import export Musa tamana de bianina wallahi abe bianina mali dum ka halagira kan ke fadin sabo kan ke kusa boy sisa minu na no du ba pe ka mali kun bo oro na ma ni boli ke sero boli ibe mo soro mero ko dela ka ni mo de belle servo ako na France ke nga faso dinju do ka na ni France am fla kono tana Sisa yana kapa anniversaire punya bani de Thomas Sankara tungiga mina me tara Harlem kono ay min fo angala me Thomas Sankara le 21 décembre 1949 ayango apato Joseph apato Marguerite ay dem plade soro Auguste et Philippe afay de temps Thomas Sankara avec fo à 2015 octobre 87 à 16h40, on a 205 Dokin de Kumba, Dokin Blément, Pistot Gama, Dokin Polisi Blément, ou les Sangra pour me retenir sur mon yard. Thomas Sangra ne va rien pour un cas. Régulièrement, comme vous, par exemple, être soutenu dans la discours armène, Thomas Sankara Ouya, a flap de Sénégal, Sankara Fladron et là. En global, nous sommes sur la Ouya. Ceux qui viennent régulièrement, comme nous, par exemple, puissent être Itanaya, Tanin, et Ouya, il y a sur la main. Soutenus dans certains de leurs efforts, exemple, les projets que nous soumettons à la BAD, la Banque africaine de développement, doivent être affectés d'un coefficient d'africanité. Les meilleurs Africains seraient pénalisés. Et comme cela, tout le monde viendra aux réunions ici. Le président du CNR et du FASO aborde maintenant le problème de la dette des pays africains. Nous estimons que la dette s'analyse d'abord de par ses origines. Les origines de la dette remontent aux origines
régime du colonel. Président, va bokate l'intéressant de la veille. Sangara peaceful. Ce sont ceux-là qui nous ont colonisés. Semaine Sangara Ouya, ou Flepolékala, semaine Sangara Arlem. Ce sont les colonisateurs qui enlevaient l'Afrique auprès des parents de fond, leurs frères. Et donc, si ça va, On a changé à cette dette. Nous ne pouvons donc pas la payer. si ça va, là, parce que c'était dans la tête. C'est encore le néocolonialisme où les colonisateurs se sont transformés en assistants techniques. En fait, nous devrions dire qu'ils se sont transformés en assassins techniques. Et ce sont eux qui nous ont proposé le sous-financement, des bailleurs de fonds internes que l'on emploie chaque jour, comme s'il y avait des... Sangara Ouya, Mokotani, Savale, les Tansara, Ouya, les Foraman. Mokoulou, la Ouya, les Tarafalida. A ton guérison, les Kapando fait. Si ça, je dis, maman, il m'a la capo et ami pour moi. Aris, ami forme. Aris, sans baquet, ni binama à la Bétienne. Au fraté mon boulot. A fraté mon Blaise Fleuve, Kakana Liba, à d'ailleurs le Côte d'Ivoire, à ta nationalité. Allez, le coin, parce que je m'en reviens, il a comme un bora, parce que le commandant est bora pays. Allez, les capanos de la vie, les Sangara Fora. Au Konokono, il y a Fora, il y a Sangara Bani, à la Clava, Sangara, Sangara du Mouma. D'ailleurs, il y a un éternel oui. Parce que quand on a une Sangara Fla, quel est le Fla? Si ça y est, il y a un nouveau cas, au niveau. Voilà, I will now talk to the assembly. I hope to come and vote on the United Nations, the head of state and president of the National Council of the Revolution of Burkina Faso, His Excellency Captain Thomas Sankara, and to invite you to address the assembly. Monsieur le Président, mais Président, honorable représentant de la communauté internationale, honorable représentant de la communauté internationale, nous apportez le salut fraternel d'un pays de 214 000 km², Burkina Pambara, alors faut 600. de femmes et d'hommes, refusent désormais de mourir d'ignorance, de faim et de soif, tout en alimentant à vivre véritablement depuis un quart de siècle d'existence comme État souverain, déjà à nous. Je dirais à cette première discussion, Il y a la Nations Unies discours. Oh, et certains de ses ancêtres a choisi dorénavant de s'affirmer et de s'assumer dans son histoire, dans ses aspects positifs comme dans ses aspects négatifs, sans complexe. Harlem, Des événements qui fusillent douloureusement les fondements du monde en cette fin du XXe siècle. Un monde où l'humanité est transformée en style, déchiré par les luttes entre les grands et les sous-migrants, battu par les femmes bandées, soumis aux violences et aux pillages. Un monde des nations. Voilà, ligne Merci.
parce que ceux qui m'ont précédé ici ont dit ce qui doit être la révolution. La révolution et ce qui doit être le partagement. Mais quand la communauté qui a été appréciée, le camarade référent a dit en des termes très uniques ce que la révolution. Mais quand la peuple Alpine, what we should be. Les camarades de l'opposition du continent et hors du continent ont expliqué aussi ce qui doit être la révolution. The other cameras from different countries have also explained what we wish to be. Les chanteurs, les danseurs, les musiciens ont dit ce qui doit être la révolution. Donc là où nous avons la révolution de l'ennemi. Ce qui nous reste à faire, c'est faire la révolution. What we have to do now. Tout à l'heure, lorsque j'ai vu ce panel, j'ai senti que nous étions effectivement amoureux. J'ai déjà dit et je répète que notre maison blanche se trouve dans le Harlem Noir. That's what I said. Président de l'Amérique, maison blanche à Harlem. Nous sommes nombreux pour considérer que Harlem est un dépotoir. Après Machama Puna, Kaira Kapo Harlem de Commission, Sunungu serait le membre de There are those who thought that can break Harlem. Mais nous sommes nombreux qui pensent que Harlem devra avoir participé toute cette chose. Kalau maafkan binambil bayar kapo Harlem, zaman punya wujud kalau apa kamu? Wanci sirago dia beli. No, dia beli. Jangan. Wanci sirago nega kerap juru tumbe patin bulu lasa, ni embla bololo sampai, terkia ni kanumaga, ukono fono suri kasu, apunana afandanya, odian dianya wai. Nena bulbuli fembenga, drone muga ele deba bakoshi, afu, kapal kada kanu. Perejo lasana terori ka punya fono ifu ka punya dari koro ifu kiwalu mano. Rajul Amerika lah bela kiri. Am pada macam Mongoli Plateau, enggak cokorola, maaf. Kalau kaya apa lagi ada? Ada le bela kapo yang bulan ni kan dari soal kan dasar. Am pada macam Mongoli Plateau kerana revolusi nasional kan ini. Kampau bela kiri. Jadi di pari punya ekonomi sesuatu mana. Bangun orang kumanda ulu berpulih suku berjauh. Ulu berpulih suku berjauh. Ulu pulih kita suku jauh ni baik. Presiden ini varian tu koni bulu kurki baju koni kursi baru tu magarap. Jadi di varian sikit itu boleh mana. Kuma tu melasar desa pati. Kuma tu memang bulu teknik deju mana bulu. Kuma tu memang lebih konsep depo. Mali Fantaou va président Ba, le commandant en chef, le haut commandant militaire, l'homme secret de Diko, c'est moi, le maréchal Bouboula. En Dakaoulité, il a dit qu'il y a un fou il faut qu'il y ait un mandant. Il y a un mandant qui est fou.
ika auditeur wa andi ne wara ka fana laji ke ta ala ka umme dukuna ala ka du sabati fo bi do fo ko mo do ala ka kanuto abarka laji ke to mani jage ke ka fuli da amma ni ala ka ala ki du mambo ala ki du mambo ki je fora sini na ala ko do de kola madam kone ma sanare ka fuli da ko ke ba amal kone national janvier national quartier mala ka fuli da nim le maréchal le commandant des forces armées du Mali Bougoulou amba ko ko kambe di mazura ke to le ni ka Salah Muhammad